mɔgɔ dɔ bɛ a b'a fɔ ko dɔw bɛ yen nɔ u garisɛgɛ barika bannen don ala kana an garisɛgɛ barika ban hey mɛ min f'i ye o de kɔsɔn ne hakili bɛ fɛn bɛɛ la fantanya ko ne tɛ fantanya ko tulonkɛ la n tɛ kɛ fantan ye dɛ fantanya kɔni ne t'a fɛ ne t'a fɛ dɛ ala kana an kɛ fantan ye fantan o bɛ tigi nɛgɛ yɔrɔ ni dɔnnibaw bɛ na kuma na kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ko k'ale ka balo fantanw cɛra ko ka lamɔ fantanw cɛra ko ka kunu fantanw cɛla lahara he ta ci fɛ tiɲɛ tɛ dɛ ayi kuma kɔrɔma de don bɛɛ t'a kɔrɔ dɔn e maa min fantan ni setigiw sigi bɛ yen ne ko ko n bɛ setigiw fɛ fantanw dun ye e ka jama fanba ye i ma i ka jama dɔgɔya wa ani jeni mi fantanya kanu diɲɛ kɔnɔ maa si tɛ fantanya kanu wa ala yɛrɛ ko k'a ye Muhamadu bɔ fantanya na ala de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa wajadaka ilan fa'adina e ko halisa ko kira ko ala sɔsɔ ko ayi ko ala ko nyi bɔ fantanya na e ko ayi ko ala kira ko n ka sa fantanw na n ka wululu cɛla ala dun ko nyi kira bɔ ala mɛ mɔgɔw bɛ ka setigiya faamu min ye warimugu min b'i pɔsi kɔnɔ la warimugu kɛ maa pɔsi kɔnɔ sɔrɔ fantan don ne ye n ka kilisi dɔ fɔ sisan dɔ y'a kɛ ale wele kunungo an kun tɛ segu kunungo de ma kuna sini ale wele k'an to segu a ko Atulayi ko cɛ i ye dalilu min fɔ tiɲɛ don a ko nka ne ma se ka n ta faamu dɛ ne ko mun na a ko kabini ale y'a kɛ wariw de bɛna kalifa ale la quoi mais ale yɛrɛ ta tɛ an ko e n'a dɔn ko dalilu ye cɛ ale wariw de bɛna kalifa ale la fo miliyɔn mais ale yɛrɛ ta tɛ ko est ce que k'ale bɛ se ka kɛ cogo la n ko i tɛ ka se a kɛ cogo la n bɛna a kɛ cogo f'i ye awɔ dalilu don n'i ma se dalilu n'i ye dalilu jɛngɛ ka taa cogoya min na a bɛ taa ten de kilisi yɛrɛ bɛ ten de n'i ye kilisi jɛngɛ ka taa cogoya min na dɔrɔn a bɛ taa ten voilà f'i ka a fɔ cogo jateminɛ n bɛ se bamanankan la n tɛ se bamanankan la o tɛ o e k'a tigi adamaden a bɛ k'a da fɔ k'a fɔ cogo min na e k'i cɛsiri k'a fɔ ten n'i y'a fɔ ten de a bɛ kɛ ten o mana ni gɛlɛya kɛr'i la sisan ayi ne m'a ta fo yɔrɔ fɔ fɔlɔ n ye minnu fɔ o si tɛ ta fo i y'a faamu voilà n ye minnu fɔ o si tɛ ta fo a faamuna ala k'an bɛ sɔn a ma ni gɛlɛya b'i la ne mamuso de ko ne mamuso Kitankɔrɔba n bɛna nin ye o a ko san dɔ kɛra u b'a fɔ a ma ko ɲɔbilen kɔngɔ san i y'a faamu ko ɲɔbilen kɔngɔ san a ko san dɔ nana gɛlɛya u ka dugu la an ka dugu la yen a ko walahi bilahi a ko dugu bɛɛ ye buwa dun fo maa fila a ko maa fila ale tun b'o la u bɛ taa buwa sen kungo kɔnɔ ka na tobi k'a di denmisɛnninw ma k'a dun a ko bilahi ale ma buwa sen k'a dun a ko nka dalilu min y'a kɛ a y'a di ne ma bilahi hali ni diɲɛ munumunu ka na i bɛ balo ni diɲɛ kɛra soso kama ye i bɛ sangi sira a sanfɛ suruku dugutigi de don bilahi n bɛ ka min fɔ a ye k'a fɔ ko n bɛ k'a fɔ ten manjala o tɛ dɛ ni diɲɛ kɛra soso kama ye i bɛ sangi siri a sanfɛ suruku dugutigi ni diɲɛ kɛra sɛfan den kelen ye ni faamaw jɛlen don a la i b'i ka li da a sanfɛ suruku dugutigi ni diɲɛ kɛra tasuma ye ka tasuma don ko jikalan don walahi i bɛ ventilateur i b'o sɔrɔ i ka tasuma kɔrɔ ye dɛ mais i bɛna frigo sɔrɔ i ka ventilateur duguma ye suruku dugutigi i b'a fɔ tu bisimilahi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama ne karisa kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala dun fɛn kana dun ni fɛn ma kira dun fɛn kana ne dun san nana a ma fɛn jugu woloma a ma fɛn ɲuman woloma a y'a jigin bɛɛ ka foro la a k'a jigin ne ka foro la ne ko ala ne ko a kira aw bɛ mɔgɔ jumɛn dɔn k'o ye kafiri walima o ye silamɛ walima k'o ye kojugukɛla ko san nana k'a y'o ka foro to yen bamanankan ye kuma kɔrɔma de ala bɛ deli ni bamanankan de ye i y'a faamu wa ala bɛ deli ni sabu n'i ye ala dɔn dɔrɔn i baloli ka nɔgɔ u y'a nɛgɛ de ko arabu ka kan bilayi ne ma ban arabu kan na mais gale na ala la maa bɛ balo ka sa ka don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ kabi ala k'i da arabu kan mɔgɔ kelen t'i ka foyi la ni kilisi n'i bɛ nin kɛ ala t'i dɛsɛ fiyewu i tɛ malo tu bisimilahi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama ne karisa kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala don fɛn kana ni fɛn ma kira don fɛn kana don san nana a ma fɛn jugu woloma a ma fɛn ɲuman woloma a y'a jigin bɛɛ ka foro la a k'a jigin ne ka foro la ne ko ala ne ko a kira Allahu akbar a ko ale kun bɛ nin kɛ a ko ale ma baga ma don ale denw kɔnɔ ayi ala ma sɔn fiyewu o la dalulu kilisi manamana ko tɛ dɛ o la ne bɛna taa taama na o kɔni o b'a tigi yɛrɛ de bolo yen sa fari bɛɛ y'o tan dɔw sinon tulu yɛrɛ muni a sariti bɛ
yɔrɔnin dɔ dɔrɔn de la bolo don tulu la tan k'a kɛ tan i y'a faamu wa k'i ɲɛda salo e tɛgɛ nin ma salo wa garisɛgɛ ye nin de i ma ɲɛda salo wa garisɛgɛ ye nin de maa dabara n'i tɛgɛ o garisɛgɛ fila a banna garisɛgɛ dɔ b'a ko see see b'a la mais see ye garisɛgɛ dafa de nabara bɛ balo k'a sigilen to a ka so ne ye mɔri dɔ ye a bɛ ka batima jɔ kabi ala k'a da a ma taa yɔrɔ si n'o dugu kelen dɛ a bilahi nabara de don a ma taa diɲɛ yɔrɔ si a b'o yɔrɔ kelen na ye a tɛ se ka taama ka taa yɔrɔ si mais a bɛ ala wele n'a da ye a b'a ka sɛbɛnni kɛ n'a bolo ye o mana garisɛgɛ bɛ da ni bolo lo garisɛgɛ bɛ da ani bolo la awɔ i ka hakili to na dɔrɔn fɛn min ka gɛlɛn da ni bolo n'ala ye da minɛ mɔgɔ min na a tɛ bolo minɛ la n'ala ye bolo minɛ a tɛ da minɛ la mais ala bɛ sen minɛ na ka ɲɛ minɛ na i bɛ nabara fiye dɔ ye mais da t'a la walima bolo t'a la ni bolo kɔni tɛ maa la i b'a sɔrɔ da b'a la o tɛ wuli fiyewu mais da t'a la walima bolo t'a la o tɛ yen o mana garisɛgɛ ye da ni bolo ye n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn a banna i y'a faamu wa o tuma na ka i bɛ fɛn munni min k'i tɛgɛ la tan dɔ k'a ɲɛda sa don baara banna ɔ nka farikolo tɔw munni sa bana fura sira fɛ a bɛ fɔ k'i k'a mun farikolo fan bɛɛ la bana fura sira fɛ ni bana bɛ mɔgɔ la o la a bɛ fɔ k'i k'a mun farikolo fan bɛɛ la a bɛ n'a fɔ sisan fura tobi filɛ nin hali don o dɔ bɛ ka ne ɲininka Ayatulayi e ye yiri min fɔ yala tobiko 7 don o don i b'a tobi yan n ko non o tɛ wajibi ye koko 7 de ye wajibi i y'a faamu tobiko 7 ye fura minnu na wajibi o ye fura wusutaw ye farikololabana furaw mais secret ninnu sira kan n'i y'a tobi siɲɛ kelen e k'a kɛ ji la don o don bani k'i ko tile 7 mais diɲɛ don o don i k'a daga sigi o caman bɛna bana furaw de sira kan bana furaw sira kan o tuma na suruku dugutigi kilisi don kilisi min ne Ayatulayi yɛrɛ de y'a kanu ka di diɲɛ maa ma ni ala ka dɛmɛ ye ni ala ka nin b'a fɔ ten dɛ ni ala ka dɛmɛ ye a kana yɛrɛ kulonkɛ la aw minnu den mɛnna tunga fɛ walima e yɛrɛ mɛnna tunga fɛ sur place i bɛ na awɔ o bɛ mɔgɔ dɔw kamana gan de